ayiwa a ti bamanankan ta ne kɔni ye hakilinata fɔ ne ko ni Assimi Goïta y'a décrété bi k'a fɔ ko bamanankan de ye Mali langue officielle ye wala anglais de ye Mali langue officielle ye an bɛɛ bi segin première année la an bi segin première année la de tubabukan min b'an bolo k'a sɛbɛn n'a fɔra k'an k'an ka kan sɛbɛn a la a ma man ca dɛ maa min yɛrɛ bi bamanankan mɛn Mali la a man ca dɛ an bi balabalalen dɔ de fɔ mais bamanankan yɛrɛ n'i ko an k'a fɔ wallahi maa min bi bamanankan fɔ a man ca maa min bi français fɔ Mali la o ka ca maa min bi bamanankan fɔ ye voilà san 100 an bilara o jɔnya minɛ de kɔnɔ kabi indépendance ma k'an bɛ tubabukan fɔ la san 100 n'an b'a bila an bɛ taa dɔɔni dɔɔni a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni a bilali ka d'an bɛɛ ye a dusu b'an na mais anw minnu ye école maîtrise kalan kɛ ka taa mɔgɔw kalan bamanankan na pédagogie convergente anw b'a dɔn min don ka laban ka mɔgɔw kalan se kalan na n'o ye curriculum de l'enseignement ye anw b'a dɔn min don donc anw bolo comme nin ye avant projet ye kuma ma ban nin ye kuma daminɛ de danatigɛli de ye nin ye kuma ma discuter fɔlɔ bɛnkan kuma tɛ bɛnkan ma a n'an bɛ wuli kan min kan bɛn ma k'o kan fɔlɔ ko an ka taa kala fili o ye halisa an ka ko ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na ne kɔni ye kan minnu bɛ yen diɲɛ na n'u lamɛnnen bɛ kosɛbɛ ne y'o fɔ aw ye anglais de ye fɔlɔ ye n'o bɔra ye mandarin n'o bɔra ye espagnol ka taa français yɛrɛ bɛna fɔ 7 na ou bien 8 na. Le français est la 8e langue la plus parlée au monde. C'est l'anglais qui vient en première position. Or, Mouna, Mali c'est la langue d'expression officielle qui est l'anglais et le bamanangan. Na ko yo koré. Kuma bi fo anglais la abi fo bamanangan na. Ni journal bi ke télé la abi fo anglais la abi fo bamanangan na. Classique kono kalan bi kɛ anglais ani bamanankan na munna anglais bi fara kan parce que n'an m'o fara an kan fɛnɛ o y'an datugulen de ye o y'an datugulen de ye diɲɛ bɛɛ bi kan min fɔ an obligelen don k'o dɔ ta i b'a fɔ wuranda y'a kɛ cogo min kɛ l'anglais k'o fɔ ka fara an ka kan kan o b'an ka kan gili don o b'an ka kan barika pour que an ka dayɛlɛ comme ça n'an bɔra Mali kɔ kan ou bien n'an bɔra Afrique de l'Ouest kɔ kan an bɛ se ka taa kuma mɔgɔ wɛrɛw fɛ n'o tɛ n'an tora bamanankan kan hali Mali la yan n'i donna Air France ka avion kɔnɔ ka avion to duguma u bɛ tubabukan f'i ye mais ni Air France o min ye français avion ye n'a panna kɔni k'a ye sanfɛlan sɔrɔ anglais de bɛ f'i ye sanfɛ ye sa de fɔ duguma hali français yɛrɛ bɛ anglais de f'i ye sanfɛ ye Air France kɔnɔ fɔ duguma donc kɔrɔ de anglais tɛ ci cogoya si la donc n'an bɛ tubabukan kɔni bila k'an bɛ langue étrangère dɔ ta an bɛ anglais de ta n'an bɛ langue officielle ta k'an bɛ se k'an ka bamanankan ta k'o k'an ka langue officielle ye mais o fɛnɛ na Buramaw ni Sylvain bɛ segin première année na parce que u tɛ se ka lettre sɛbɛn bamanankan na f'u ka taa phonétique kalan alphabet phonétique international API n'u y'o kalan o y'a ABCD ye n'u y'o kalan u bɛ tila ka na grammaire kalan ka na conjugaison kalan ka tila ka na vocabulaire kalan parce que vocabulaire ye mun ye fɛn dɔw bɛ yen an bɛ k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ arabukan ni tubabukan na k'a sɔrɔ a bamanankan jɛlen bɛ yen an t'a dɔn donc an bɛna taa kalan o de la anw minnu ye école maîtrise kɛ première année na n'i bɛ PC kɛ écoledenw u bɔr'u faw ka so kɔnɔ u bɛ bamanandenw de don n'i bɛ PC kɛ i bɛ n'u kalan ABCD in de la ka taa i b'u kalan o la fɔ 6e i bɛ k'u kalan u ka kan na i bɛ dictée k'u kun ka kan na i bɛ grammaire k'u kun ka kan na i bɛ conjugaison k'u kun ka kan na i bɛ histoire k'u kun ka kan na i bɛ calcul k'u kun ka kan na bamanankan na an y'o kɛ ka ban o an m'o kɔnɛ maintenant n'a kɛra mɔgɔ min kɔnɔ k'e cɛkɔrɔba ko n'an bɔra tubabukan na dɔrɔn ka taa bamanankan na ko ye kɛlen k'a bɛɛ dɔn ko parce que e bɛ bamanankan a bɛ fɔ e tulo kɔrɔ la i b'a mɛn c'est faux mɔgɔ bɛ kan dɔ mɛn mais i ma alphabétiser a la o
e bamanan bɛɛ bɛ se ka bamanankan sɛbɛn wa fila bɛɛ bɛ se ka filakan sɛbɛn wa kɔrɔbɔrɔ bɛɛ bɛ se ka kɔrɔbɔrɔkan sɛbɛn wa n'an dun nana n'a a ye k'an ka baara kɛ n'a ye o kɔrɔ de ye sɛbɛnni baara kɛli n'a ye tɛ kuma ye o sɛbɛnni de b'a la sɛbɛnni b'a la jate fɛnɛ b'a la attention donc baara de kan ka k'o la dɛ maa o maa bɛ yen k'i kalannen don k'i bɛ sɛbɛnni kɛ n'i bɛ k'a kɛ tubabukan na o kɔrɔ de e bɛ segin kalan dɔ la certes kalan global bɛ se ka kɛ baleku kun i b'a fɔ an b'a fɔ cogo min ko baleku kalan ekɔlidenw fɛnɛ u b'a daminɛ première année la u ka kan in de la n'o ye bamanankan ye ka anglais k'a kɛrɛfɛ o ye diyagoya de ye o ɲɛ bɛ dɔw la kanko in ka d'u ye je les encourage mais olu tɛ kan dɔ dɛ parce que u ma kan pratiquer u bɛ k'a fɔ de moi je suis pratiquant de la langue ne ye kan pratiquer n'o ye bamanankan ye n y'a cours di ekɔlidenw ma première année fɔ sixième année ne y'a kɛ ka livre dilan a la ka prix ta a la ka taa curriculum kɛ sekalan donc an b'a dɔn kan ye fɛn min ye koyi an tɛ to tubabukan na d'accord mais n'an bɛ taa kan min na an ka taa dɔn dɔn dɛ n'an ma taa dɔn dɔɔni don kelen bɛɛ a bɛ komi ni i ye ampoule faga so kɔnɔ n'i ma bougie minɛ ka bali ka courant tigɛ ou bien ka compteur sauter n'o kɛra a bɛɛ de bɛ bila dibi la kudun n'an ye tubabukan in tufa sisan k'a fili a ka ɲi a ka d'an ye mais n'o kɛra o y'an bɛɛ bilalen dibi la dɛ hali Asimi bɛ bila dibi la sini sɔgɔma n'a ko a bɛ kuma malidenw fɛ f'a k'a sɛbɛn dɛ a yɛrɛ bɛ livre san sisan a bɛ ABCD Mamadu ye Bineta o livre de a fɛnɛ b'o san bamanankan na sisan k'a degeli daminɛ ka tila ka anglais degeli fara o kan n'a fɔra k'o bɛɛ ka cun an ka so in na o bɛ ɲɛ an bɛ taa dɔn dɔn de Ala k'a faamuya